Nin ye ɲininkali ye ka bɔ Faransi ko muso dɔ de don ani cɛ de bilala ɲɔgɔn na cɛ ko a y'a bila de wa bon ko muso ani cɛ de bilala ɲɔgɔn na ko muso fa nana a ta cɛ ka so kɔnɔ ka taa n'a ye bon k'u ko fa ma i kana muso ta ka taa n'a ye ten a bila a ka idda kɛ a ka cɛ ka so kɔnɔ fɔlɔ ni idda banna wala i bɛna ta ko muso ko ale ka idda banna kaban ale idda sigi bon n y'u ɲininka fana ko cɛ y'a bila ko cɛ m'a bila ni cɛ ma y'i bila idda bɛ sigi cogo di donc u ka sagi ka kuma in faranfasiya ka nati an ma han. Bon ni mɔgɔ min ne ye dɔn o de fɔ ni mɔgɔ min b'an ka dɛrɛsu lamɛn ɲininkaliw dɔ bɛ yen u man ka na an ma tuguni ko mɔgɔ dɔ de don ko olu ba ko a bɛ musirikiya baaraw kɛ a bɛ taa somaw n'u dɔmaw de fɛ k'u ko ba ma ninnu ye kafira baara ni musirikiya baaraw de ye wa n'i ma ninnu bila n'i sara ninnu kan kafiriya de don ko ba bɛ kɛ k'olu danga k'a b'u nani ko o bɛ fɛn kɛ olu la wa ni sura kelen min an b'a la wa in jahadaka ala an tusirika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma an tɛmɛna a la ni bangebaga fila bɛ filankafoya kan n'u ye e kɛlɛ k'i ka far'u ka filankafoya kan i kana far'u ka filankafoya kan kan'u dɛmɛ o la i bɛ diɲɛ masala min kɛ i b'a k'u ye bon ninnu ye ɲininkali de kɛ k'a fɔ bangeman ko nin ye kafiriya de n'i sara nin kan i bɛ don tasuma kɔnɔ a b'a kɛ k'olu nana k'u danga an bɛ min fɔ n'i ka bangebaga bɛ filankafoya kan iburahima a ye fa a y'a waaju ka ladi ka bɔ filankafoya kan ni bangebaga ka ladi cogo n'i b'a bilasira ka kɔnɔnajɛya k'a ye ani mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye i bɛ kuma nɔgɔma de fɔ ale ye i bɛ kuma cogo ɲuman de fɔ ale ye i kumatɔ ale ye i b'i yɛrɛ majigi de kana fɔ a ye kafiri de n'i sara nin kan i bɛ tasuma kɔnɔ mɔgɔ man k'o ɲɛsin bangebaga ma hali ni kafiri ni musiriki i baara bɔ a bolo i bɛ se k'a fɔ n fa i bɛ se k'a fɔ n ba e ibrahima tuma min a b'a fa bilasira a ko dɔnni dɔ nana ne ma min ma na i ma mais a m'a fɔ n fa ye jahili ye i tɛ fɛn dɔn a ko i bɛ fɛn dɔn dɛ mais dɔnni min nana ne ma n fa o t'i bolo tugu n kɔ n k'i kanda n k'i bilasira tirelen kan a m'a fɔ fa ma i ye jahili a m'a fɔ i tɛ fɛn dɔn a ko i ye dɔnnikɛbaga ye dɛ mais dɔnni min nana ne ma o de ma na i ma a m'a fɔ a jahiliya a m'a fɔ a ma ko a tɛ fɛn dɔn wala n'i ba dɔn i fa dɔn i bɛ se k'a fɔ n fa n ba ko minnu filɛ nin ye n'i ye kalanbaga ye e yɛrɛ de kalanna a kuranna ayaw la hadisaw la ninnu man ɲi dɛ ninnu bɛ mɔgɔ ka baaraw tiɲɛ dɛ ninnu bɛ mɔgɔ ka silamɛya tiɲɛ n fa n ba nin baara sugu bila ninnu man ɲi i b'a fɔ ni yɛrɛmajigin ni fɔ cogo ɲuman ye k'a bilasira n'i ye nin kɛ a ka ca ala fɛ naniniw dɔ bɛ yen dangaliw dɔ bɛ bangebaga t'u ɲɛsin ma hari n'a m'i ta ta nanili sugu ni dangali sugu de bɛ o tɛ ɲɛsin ma dɛ n'i ye kuma nɔgɔma fɔ u tɛ ɲɛsin ma donc mɔgɔw ka nin faamu mais n ba ye kafiri de n ba nin ye kafira de n fa nin ye kafiri de n'i sara nin kan i bɛ don tasuma kɔnɔ n'i sara nin kan ne tɛ dugawu kɛ n'i sara nin kan n tɛ sali kan nin tɛ wajibi cogo ɲuman ye nin tɛ mɔgɔ kanda ko ye ni ala ma fara i kan nin tigilamɔgɔ sɛtanɛ yɛrɛ de bɛ don nin na hari a tun tɛ min kɛ a tun tɛ min fɔ a b'a kɛ a b'a fɔ wala mɔgɔw k'o kɔlɔsi a ye waajuli cogo ɲuman ani kuma cogo ɲuman ani majigin bangebagaw ta a y'o de yira hari hadamadenw tɔ yɛrɛ udu ila sabila rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana hari hadamadenw tɔ ala ko i k'a kɛ ni kodɔn ye ani waajuli cogo ɲuman kuranɛ ayaw ka fɔ hadisaw ka fɔ i k'u kɔrɔ fɔ o tɛ digi mɔgɔ la ten o mais ni e ko e ma e ye kafiri ye e bɛ tasuma na e ye jahanaba den de ye fo a ka ninnu de bila n'i ma ninnu e ni ne tɛ bɛn sɛtanɛ bɛ don a la Donc den minnu bɛ nin kuma sugu ɲɛsin, nin kuma cogo sugu ɲɛsin bangebaga, a y'a dabila. A ka ko yirila ka kɔnɔnandiya k'u ye ni majigi de ani kuma cogo ɲuman. Bon, o kɔnɔnandiya kɔfɛ fana, o majigi kɔfɛ, i y'a fɔ ni cogo ɲuman ni wajulu cɛ ɲuman ni kɔnɔnandiya ye, o n'a ta bɛ a ma sɔn, a y'i danga, a y'i nana, tɛ foyi k'i la. A ka danga n'a ka nani tɛ foyi k'i ya. N'i ye kɔnɔnandiya cogo cɛ ɲuman na cogoya ɲuman de ta k'a sɛgɛrɛ, o n'a ta bɛ a ma sɔn, a y'i nani, a y'i danga, toujours e ka continuer i ka kɔnɔnandiya la. A ka danga n'a ka nani tɛ foyi k'i la. O bɛ dɔ yɛrɛ de fara i ka daraja kan. Welelikɛla, welelikɛla k'o dɔ fana dɛ. Ale amuru bil ma'ruf nahi munkar, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲamarali kɛ ni ɲuman, i bɛ mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. Ko kelen fana kɔlɔsi, nanini nanini bɛ k'i la Ala ka diina jɔli kama, tawhidi jɔli kama, sunna jɔli kama. Nanini nanili bɛ k'i la, lagosili lagosili bɛ k'i la. I k'a dɔn k'a da la Ala fɛ ko a b'a kɛ k'i daraja kɔrɔ de ta Ala fɛ. I ka nin fana fara i ka ŋaniya kan dɛ. Nalili nalili, tiɲɛ fɔbaga, ɲamaralikɛla ni ɲuman ye, mɔgɔ min bɛ mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma, i bɛ wele kɛ ka taa tawhidi, i bɛ wele ka taa sunna ma, i bɛ wele kɛ ka taa salafu taabolo ma. A bil'i ka hakili la ka i ka jate mina, nalili nalili bɛ fɔ i ye, lagosili lagosili bɛ k'i la, tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ da i kan. A jate mina ko a bɛɛ ye baraji de ye, a bɛɛ b'i daraja kɔrɔ de ta diɲɛ ni lahara. Mun sugu ye? U b'a dɔn mun na? Wari in bɛ don mun na? Bon, kunko sugu min don, an k'o dɔ kɛ. Dugu kunko bɛɛ tɛ haramu ye o. Donc nin fana ka perepere latigɛ, a ma nin fana perepere latigɛ ko olu ka dugu ko ko dɔ bɛ yen ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɔfɛ, u b'a bila mɔgɔ kelen kelen kan, i ka wari hakɛ dɔ sara, k'u b'a don dugu kunko la, dugu kunko la, ko olu mɔgɔ saba de, dɔ bɛ Espagne, o y'a ta bɔ, ko olu mɔgɔ fila m'u ta bɔ, k'u b'a kɛ k'u danga k'u nani o fana la, k'o bɛ cogo di? Kunko min don, o de bɛ fɔ an ye fɔlɔ. Dugu kunko bɛɛ tɛ haramu ye. Wala kunko min don, an k'o de fɔ fɔlɔ. An tɛ kunko in dɔn janko n'a fɔ a kana ka wari dɔn nin na. An kɔni bɛ min fɔ, kunko dagalen, an kan tɛ kunko haramuyalen ma dɛ. Dugu kunko min bɛ, kunko min don, kunko dagalen de don, nafolo ka don a da fɛ, ni o bɛ ɲini dugudenw fɛ, o tɛ kɛ diyagoya ni forcé. An b'o kɔni fɔ. Ciden ko la yahillu malu imuri muslim illa bi tibati min nafsi. A ko a tɛ daga ye i ka silama ka nafolo minɛ a la fo a yɛrɛ nin de ka jɛn n'a ye. Bon, an bɛ nin kɔni fɔ ka fara kan, mais olu ta an ka jaabu tɔ kan, parce que an t'a dɔn o ye kunko sugu min ye. Mais dugu kunko minnu bɛ, dugu kɛsu minnu bɛ, hali ni hɛrɛ kɛsuw don, hɛrɛ kɛsuw de don, kɛsu dagalenw de don, a bɛ dɔw bolo nin ye dugu ka kunko de, dugu ka hɛrɛ dɔ de, diyagoya i b'a bɔ dɛ. O diyagoya ka bɔ a la dɛ. Kana mɔgɔ ka nafolo minɛ ni diyagoya ye. N'i ye mɔgɔ ka nafolo minɛ a la k'a dun diyagoya kan, i ye haramu dun dɛ. La yahillu malu imuri muslim illa bi tibati min nafsi. Ciden ko a tɛ daga i ka silama ka nafolo minɛ a la k'a dun n'a ni ma jɛn n'a ye. Donc hali dugu kɛsiw la, dugu kunkow la, nin ka kɔlɔsi. N'a bɛ nafolo ko min bila mɔgɔw kan, bɛɛ yɛrɛ nisɔndiyalen, a ni jɛnna n'a ye, a k'a ta bɔ. Mais a kana mɔgɔ jagoya dɛ, a kana mɔgɔ forcer dɛ k'a jagoya ko nin ye dugu kunko, nin ye hɛrɛ de, jagoya i ka nafolo bɛ don a la dɛ. N'a ma don a la, n'i ka so minɛ, n'i ka wotoro dɔ minɛ, ou bien ɛwa taamadenw n'u nana, a y'a ka passeport minɛ, n'a ma kɛsi sara, a ka a kana d'a ma. Ninnu tɛ bɛn silamɛya sariya la. Silama ka nafolo kana minɛ a la n'a yɛrɛ ni ma jɛn n'a ye. An bɛ nin kɔni fɔ nin yɔrɔ la. Mais olu ka dugu kunko bɛ nafolo bɔ kunko min kama, o ma fɔ an ye, an tɛ se ka kiiri tigɛ o kan. Bon, ko ale y'a ka muso, a y'a bila siɲɛ saba dafara, a bɛ idda kɛ a fɛ ou bien a bɛ bɔ. Bon, siɲɛ saba in yɛrɛ joli ye fɔlɔ? Siɲɛ saba in yɛrɛ bɛ kɛ cogo di fɔlɔ furusa la? Ni Ala ko talaku marratayni marratani marratayni, A ko muso bila bilali min ni yamaruya d'i ma i ka muso sagi ko siɲɛ fila, o de dir'i ma. Ni sabanan dafara, fo n'a furula cɛ wɛrɛ la, n'o y'a bila, i bɛ se k'a furu. O siɲɛ saba in bɛ kɛ cogo di? E ni muso bilala ɲɔgɔn na, i ko n y'i bila. O kɔfɛ, k'a to a ka idda sigi la, i nimisara, idda ma dafa, i y'a sagi. Nin ye bilali kelen ye. O kɔfɛ, wagati dɔ nana tuguni, aw kɛlɛla, i ko n y'i bila. A ye idda sigi damina, a bɛ idda sigi la tuguni, idda ma dafa, i nimisara, i y'a sagi. Nin ye fila ye. Sabanan, a bilala ɲɔgɔn na tuguni, i ko n y'i bila. Saba dafara, i tɛ se ka nin ta. Bon, ni saba dafara, a bɛ se ka taa idda kɛ a ka faso kɔnɔ, parce que idda min ni ewa idda min ka kɛ i ka so kɔnɔ, ni silamɛ sariya y'a yira, ni sagili b'i n'a cɛ idda min na dɛ, laala ina nimisi la tadri laala la yuhdisu bada jalika amra. Ala ko idda min ka sigi ka so kɔnɔ, a ko parce que ni idda in kɛra i so kɔnɔ, a t'a dɔn idda in kɔnɔna na Ala bɛna mun kɛ. Donc idda sigi kɔnɔ kɔrɔ i ka so kɔnɔ, o ye de ni sagili b'i n'a cɛ, pour ni muso nimisira ou bien ni e yɛrɛ nimisira, a bɛ ɲɔgɔn ta ka sagi ɲɔgɔn na, a ma a bɛ sɔrɔ a ma bɔ. Mais ni a dafara saba ye, n'a dafara saba ye, e ka muso fɛ tuguni, a kɛra a janabiya yɛrɛ de ye. Donc a bɛ se ka taa idda sigi yɔrɔ wɛrɛ. Ah, bon, ko ni o ko a ka wari bɔ du kun, ko a ka wari bɔ ko kɔlɔn ka se du kɔnɔ, e ma wari bɔ. Minnu ye wari bɔ, u ye kɔlɔn min se, u ye e ka muso bali ko a kana ji ta la, k'o bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ hɛra ko de la, aw ye kɔlɔn se hɛra de kama, baraji ɲini de kama, mɔgɔ man ka bali o la. A b'a bila, a bɛ ji ta de. Bon, min ma wari bɔ, Ala ko fattaqu mastata'tum la yukallifu llahu nafsa illa usaha. Du nafagati do, du kunko do, bangebagaw ka balo do, Ala ma foyi bila hadamaden kan n'a seko tɛ min na. Ala ye mɔgɔ ka seko de bili kan. Hali ka bangebaga minnu filɛ nin, ni se t'u ye, u ka nafagati wajibiri kan, ni u ka nafagati se b'i ye dɛ, n'a se t'i ye, Ala ma bili kan. O a denw tɔ minnu bɛ, ni se bɛ aw ye, aw ka bangebaga ka nafagati ye wajibi ye aw ka nafagati. Se tɛ min ye, Ala ma bila o kan. Du kunko b'o cogo de la. Ni a bɛ du kunko kɛ, a bɛ kolon sen, a b'a kɛ ni Ala de ye. A ko bɛɛ ka fɛn bɔ. Donc ni min ma fɛn bɔ, a se de ta ye, a m'a bɔ. Ani an y'a fɔ cogo min, la yuhillu malu imri muslim bi tibati min nafsi. A tɛ daga silama ka nafolo i ka minɛ a la ni a ni ma jɛn n'a ye. Donc ni ale ma sɔn k'a bɔ, aw bɛ ale de n'a ka kunko to ɲɔgɔn na. Ni aw ye wari fara ɲɔgɔn kan ka ewa kolon min se du kɔnɔ, bɛɛ ye bɛɛ ka nafa ye, aw man ka ale ka muso bali ka ji ta la. Ni ale yɛrɛ joli b'a farikolo la, hakili b'a la, a bɛ nimisa o. N'a miirila, a ye hakili sɔrɔ, kolon min filɛ nin ye, se de bɛ ne, n b'a na k'i ka wari k'a la, mɛ n ka muso filɛ ka ji ta la, ou bien ne yɛrɛ bɛ ji ta la, a bɛ nafa, a bɛna miiri ka taasi don dɔ la. Mɛ ni aw fana ye a ka muso komantiya ji la, o ye de aw bɛ dusu wɛrɛ de don a kɔnɔ la, ou bien aw ɛwa o bɛ na ni sinjitigɛ wɛrɛ de ye min ka jugu ni kɔlɔnko ye. Donc an bɛ min fɔ nin ko sugu ni hɛra, ɛwa se bɛ mɔgɔ minnu ye kabila kɔnɔ, n'a bɛ se ka hɛra min kɛ kabila ye ka baraji ɲini, aw ka hɛra kɛ. Ni min farala aw kan, alhamdulillah. Ni min ma fara aw kan, aw b'a ka baraji sɔrɔ, ale n'a ka kunko bɛ ɲɔgɔn na. Ko a t'a kan nafagati de di ale ma. Bon, ko n balimamuso dɔ ye ɲininkali kɛ, olu muso fila de b'u cɛ bolo. A y'a fɔ cogo min dɛ, ko a bɛ jɔ ni dɔ in nasɔngɔ bɛ di dɔ ma, ko a t'ale ka nasɔngɔ dafalen di ale ma, a tɛ nafakati dafalen d'a ma, nasɔngɔ dafalen tɛ di ale ma, ko ale bɛ jagomisɛnnin dɔ kɛ a yɛrɛ ma pour a b'a yɛrɛ dafa n'o cogo min, n'a b'a ka denw musaka kɛ n'o cogo min. Ko cɛ ko a bɛ taa jago min na, o man di ale ye, ko o man di ale ye, ko ale bɛ taa jago min na, hali ni cɛ ma jɛn n'a ye, junubu b'ale la o la wa? Junubu b'i la. I ka nafakati ani i ka nasɔngɔ dafalen wajibira i ka cɛ kan. N'a m'o o kɛ, i bɛ taa i ka walijuw de fɛ k'a f'u ye, ou bien i b'a fɔ i cɛ ye a k'i ka nasɔngɔ de dafa. I b'o de ɲin'a fɛ, i ka hakɛ min b'a kan. N tɔɲɔgɔn ka nafakati bɛ dafa cogo min, nasɔngɔ bɛ di o ma cogo min, n fana y'i ka muso de, n ka nasɔngɔ dafa, n ka nafakati di. I b'o de ɲini i ka cɛ fɛ. I b'i ka hakɛ de ɲini a fɛ, a k'i ka hakɛ d'i ma. N'a m'i ka hakɛ d'i ma, i bɛ se ka taa fɔ yɔrɔ min u b'i ka hakɛ ɲini a fɛ, a k'i ka hakɛ sabati, i b'o de kɛ. Mais k'a fɔ ale ma nin kɛ, ne fana bɛ bɔ de, n tɛ sara ma, o yɔrɔ de t'i bolo. I b'a ka furu la, i b'ale ka mara de la. Ni ale jɔra n'i ka hakɛ, a fule. N'a ma jɔ n'i ka hakɛ, i b'i ka hakɛ de ɲini. Mais a tɛ daga e fana ka ayiwa fɛn kɛ min t'i ka hakɛ, parce que Ala ko Kuranɛ kɔnɔ: wala yajrimannakum sana'anu qawmin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. A ko mɔgɔ ka juguya kan'i ta ko i tɛ tilen a ka kibaruya la, k'a fɔ karisa ye juguya ta ka ne sɛgɛrɛ, Ala ye min bila ne fana kan ka taa ma, n t'o kɛ. Ala ko i kan'o kɛ. Mɔgɔ ka juguya kan'i ta ko i tɛ tilen a tigi ka kibaruya la. E ka tilen, tilenya de ni Ala ɲɛsiranya ka surun. Wala e b'i ka hakɛ ɲini cogo min, i b'i ka hakɛ ɲini dɛ, e yɛrɛ n'a cɛ, ou bien i b'a a ka mɔgɔ ɲuman minnu dɔn, a teri minnu dɔn, a bɛ mɔgɔ minnu ka kuma mɛn, e yɛrɛ dɛsɛra a la, a f'u ye a k'i ka nasɔngɔ dafa, a bɛ nin ta dafa, a bɛ nin ka nafakati, a k'i fana ta dafa. Ni olu bɛ maa ɲɛ, e ka walijuw bɛ yen, i ka walijuw bɛ yen, i ka ko f'u ka walijuw ye: n ka cɛ a bɛ n tɔɲɔgɔn ka nafakati d'a ma, a bɛ nasɔngɔ d'a ma, a tɛ nafakati di ne ma, a tɛ nasɔngɔ di ne ma. Olu b'a ɲɛɲini cogo min, ni tiɲɛ de don, u b'a ɲɛɲini cogo min, tɔɔrɔ bɛ wuli ka bɔ i kan cogo min, o bɛ kɛ. Mais n'a ko i kana jago kɛ, i kana bɔ ka taa jago kɛ n'a ma jɛn n'a ye. Ah. Bon, ko ni kalo nɔrɔ yɛlɛmana, an delila k'a fɔ ye ko dɔw bɛ tamaw tigɛ, dɔw bɛ tasakolow kɛ. A sunna ye mun ye? Ni kalo nɔrɔ yɛlɛmana ou bien tile nɔrɔ yɛlɛmana, salatu jami'a, saliwelela b'o de fɔ misiri min kɔrɔ la, asalatu jami'a, asalatu jami'a, mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan. Ni mɔgɔw bɛ farala ɲɔgɔn kan, a b'a salli kɛ. Ciden ko: inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankasifani limauti ahadi wala li hayatihi, walakin yukhawwifu Allahu bihima ibadallah fa iza araytumuhu fafjaw ila salati. Ciden ko kalo ani tile, ko Ala ka taamasiyɛn fila de don. U nɔɔrɔ tɛ mina ni mɔgɔ si ka sali ye, u nɔɔrɔ tɛ mina ni mɔgɔ si ka ɲɛnamali ye. N'a y'a ye kalo nɔɔrɔ yɛlɛmana, tile nɔɔrɔ yɛlɛmana, Ala ka taamasiyɛn fila de don n'a bɛ mɔgɔ siran n'u ye. N'a y'u ye, a ye giri ka taa sali de ma. Afzaw ila sala, a ye giri ka taa sali de ma. Bagabagaliw de don, lasiraliw de don, bagabagaliw de don. A ye sira ka taa sali de ma, ani jikiru, ani ka tubi ka taa Ala ma. Donc sali de y'a sunna ye, salatul kusuf ou bien salatul kusuf. A bɛ haran ka fiqhu la, ni tile nɔɔrɔ yɛlɛmana ou bien ni kalo yɔrɔ yɛlɛmana, a sali bɛ yen. A bɛ hadisi kitabu la, a bɛ fiqhu kitabu la, sali de bɛ kɛ. Mais min ye ko jakuma ye kalo min ka karew mina, tasakolonw ni fɛnw, o y'a jahililama de ye. Ah. Bon, ko ewa misiriw dɔ sunkalo nafila la, n'u b'a fɛ ka kuranna jigi, dɔw hafijilo kuranɛ, olu bɛ kuranna fɔ an jahari le karibi kunkolo la, dɔw fana bɛ kitabu ta k'a kalan. Différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa? Ah, ni mɔgɔ min ni kuranna durusilen b'a bolo, n'a b'a fɔ a kun na, o de ka ɲi ka tɛmɛ kitabu tali kan. Mais ni mɔgɔ min ni kuranna tɛ e fana kun na, a dagara i ka kuranna ta k'a kalan a kɔnɔ, parce que an ba Ayisetu a ka jɔnkɛ Jakiwana, a tun bɛ nafile kɛ ni an ba Ayisetu kuranna t'a kun na, a tun bɛ kuranna de ta k'a kalan a kɔnɔ. Bon, ka don ɲɛgɛn na cogo di? Bon, ko ni sisɔti b'i sen na, i ni sisɔti donna ɲɛgɛn na ka bɔ, i y'i mako ɲɛnabɔ ka bɔ, i bɛ saloli k'a kan wa? I bɛ saloli k'a kan n'i ma sisɔti in bɔ. Ni sisɔti in bɔra sen na de, saloli tɛ k'a kan. Mais ko i n'a donna ɲɛgɛn na, o tɛ saloli bali sisɔti kan, ni sobe kɔni ma k'a la. Ni sobe kɛra la, i bɛ sobe ɲɔrɔ de ko ka bɔ a la, mais i bɛ saloli k'a kan. Sisɔti, i bɛ saloli k'a kan n'i n'a donna ɲɛgɛn na, i bɛ saloli k'a kan. A bɛ parce que sisɔti filɛ, mɔgɔ tɛ don sisɔti kɔnɔ, mɔgɔ ni sisɔti gansan tɛ don ɲɛgɛn na ten. I b'a sɔrɔ a bɛ samara de kɔnɔ, i ni samara de bɛ don. Donc k'a fɔ i ni sisɔti donna ɲɛgɛn na dɔrɔn ka bɔ ko saloli, ayi. Ni sisɔti donna seniya dafalen kan, n'u ma bɔ i sen na, 24 heures dir'i ma, su ni tile dir'i ma. N'i bɛ sigi de la, i bɛ saloli k'i kan ni janaba min sɔrɔ. Ah, n'i bɛ taama de la, tile 3 n'u su dir'i ma, i bɛ saloli k'u kan ni mun b'u sen na. Mais sisɔti min bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ sisɔti bɔ, ni saloli wɛrɛ tɛ se ka k'a kan, o ye de ni janaba y'i sɔrɔ. Ni janaba kɔni y'i sɔrɔ, fo sisɔti ka bɔ i ka janaba de kɔ, saloli t'o ɲɛ. Ah, ou bien ni da ewa dati dafara, ni sisɔti saloli dati dafara, saloli tɛ se k'a kan tuguni, fo i k'a bɔ de ka sagi ka saliji dafalen ta k'a dɔn. Mais ni ninnu tɛ, donc sisɔti ma bɔ i sen na ko i donna ɲɛgɛn na ka bɔ dɔrɔn, i bɛ saloli k'a kan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nin ye ɲininkali ye ka bɔ Faransi, ko muso dɔ de don, ani cɛ de bilala ɲɔgɔn na. Cɛ ko a y'a bila de wa? Bon, ko muso ani cɛ de bilala ɲɔgɔn na, ko muso fa nana a ta cɛ ka so kɔnɔ ka taa n'a ye. Bon, k'u ko fa ma, i kana muso ta ka taa n'a ye ten, a bila a ka idda kɛ a ka cɛ ka so kɔnɔ fɔlɔ, ni idda banna, wala i bɛna ta. Ko muso ko ale ka idda banna kabale idda sigi. Bon, n y'u ɲininka fana ko cɛ y'a bila, ko cɛ ma bila. Ni cɛ ma y'i bila, idda bɛ sigi cogo di? Donc u ka sagi ka kuma in faranfasiya ka nati a ma. Bon, ni mɔgɔ min ni ye dɔn o de fɔ, ni mɔgɔ min b'an ka dɛrɛsu lamɛn, ɲininkaliw dɔ bɛ yen, u man ka na an ma tuguni. Ko mɔgɔ dɔ de don, ko olu ba ko a bɛ musirikɛya baaraw kɛ, a bɛ taa somaw n'u dɔmaw de fɛ.